Yasa ka Kongo jugu k'ale kunbɛn Mali kɔnɔna la i ka dɔn ka fɔ cakɛda min bɛ yen n'ale tɔgɔ ko Oxfam a n'a dɛmɛbaga jɛkulu n'o ye Belgique i ka dɔn ka fɔ u ka lasigiso min bɛ yan u jɛra ka i ka dɔn fɛɛrɛ sigi sen kan fɛɛrɛ min b'a to i ka dɔn maa minnu ni gɛlɛya b'u kan kɛrɛnkɛrɛnyala musolakaw olu ka se ka boloyɛlɛmayɔrɔ sɔrɔ ka se ka i ka dɔn fɛn kɛ u yɛrɛ ye. Jawori Buware ale ye Oxfam ɲɛmaa ye an ka ale lamɛn. Ka daw kan an b'a fɛ ka muso minnu bɛ an ka mɔgɔ minnu bɛ n'u bɔr'u sigiyɔrɔ la kɛlɛ sababu la o mɔgɔ 800 ka dɛmɛ lase u fana ma pour que u fana ka se ka ɲɛtaa sabatili kɛ. U ka nin baara in ale kɔni nafa bɛ se musow ma kɛrɛnkɛrɛnya minnu fana bɛ i ka dɔn ka fɔ suma bayɛlɛmaw kɛ. Mayimuna Tarawele ale bɛ bɔ Kucala mara la ale y'a jira ka fɔ i ka dɔn nin baara kofɔlen a nafa kɔni a sera ale ma an k'a lamɛn. Tiɲɛna a b'an dɛmɛ parce que a y'an se baara yɛrɛ ɲɛ sɔrɔ cogo la a bɛ se ka kɛ hali den b'i bolo a b'a kɔnna ka dabɔ balo cogo t'i bolo n'i ye nin ɲɛdɔn ka ban n'i sera an ma an bɛ ɲɛfɔli k'i ye i bɛ tɛmɛ ni nin den balo ko min ye. Nana Diko ale y'a jira k'a fɔ suma bayɛlɛma in nafa wɛrɛ min b'a la olu bolo o de ye u ka denmisɛnninw ka kɛnɛya o sabatili ani i ka dɔn k'a fɔ hali olu yɛrɛ ka musakaw o tali o bɛɛ sɔrɔla i ka dɔn k'a fɔ nin cakɛda in a ka nin baara kofɔlen in fɛ. Nana Diko bibi na a ye nafaba de ɲɛ an ye an ka denmisɛnninw an ser'u lamɔ cogo la an b'u ladon ka u bɔra nɔgɔ la nɔgɔ t'an fɛ yen bilen saniya bɛ an fɛ yen kɛnɛya bɛ yen parce que n'i bɛ dumuni ɲuman dilan ka di den ma wajibi don a bɛ kɛnɛya den nɔgɔlen ani bana tɛ ban den sanima ale kɔni toujours a kɛnɛman don an ka dɔgɔtɔrɔsolataw nɔgɔyara an ka denw bi don école la a ɲɛ ma an yɛrɛw bi jɔ n'u dépenses ye an b'u furakɛ u ka école dépenses an b'o kɛ u fɛrɛbɔ n'u balo tiɲɛ na projet a ɲɛna an ma. Jawori Buware n'ale Oxfam ɲɛmaa ye Mali la ale kɔni y'a jira k'a fɔ olu ka laɲiniba kɔni o ye o yɛrɛ de ye mun na musow u bɛ se k'u yɛrɛ ta cogo min na. Halisa an k'an jija musow ka ɲɛtaa sabatili la min bɛ se k'a to musow bolo bɛ baara o baara la comme ministre yɛrɛ ka lasigiden y'a fɔ min bɛ se k'a to musow bɛ se ka yɛrɛ ta bolo bɛ fɛn o fɛn na a kɛ ne da dɔrɔn sugula feereninw ni baara fitininw na mais n'u y'u ka sɛnɛfɛnw baara ta a baara a ka se ka sira sɔrɔ u bolo. Yani ka se nin fɛɛrɛ in kuncɛli ma Oxfam maaw kɔni hakili b'a la mun ye musolakaw ye u bɛ se ka dugukolo sɔrɔ u yɛrɛ ye wa u bɛ se ka u yɛrɛ ka musakaw ka olu ta ka sabu kɛ olu bɛna fɛɛrɛ min sigi sen kan ye. Mohamed Danyoko VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamako.